Merci beaucoup. Je salue tout le monde. Bébé la gueule faux. On est question de bolomètre et contribution. Madame Kola comment il faut comment il y a pas beaucoup ne fait la donne des faux là. Transformation agroalimentaire, ani maraîchage. Ne fait la genou insister à ta odeka. Ni femme fly ni genou du dalina. Fanta avec quelqu'un qui a beau genou nga peu. Mina faut toli. Et on a produit fleur, même niveau de cette colonne ça. Mais là on y fait un fleur dans la auto les fleurs. Na sur ni genou ou ka kulu ka transformation do bala. On a produit maraîcher ou on a fruit ka essayer pour le transformer. Ça ka donne fleur ba awolo. Parce que ali auta tala na wata amta di awdema. Ka ka produit ça. Mi maraîchage fa na obo jola. Angere fa jamana Maroc. Sanka ga nufla uka tabatu ba an fea uka daba ba an fea uka legi ba an fea mo bi girana et puis c'est très cher madola uka le muruba a kilo keme fla anta kilo keme mais mo bi giri oka muna ayati initiative ta ka barage ka foro demanda ka wari nyini quand c'est là au bara nuna maraîchage nuna ali produits fruitiers nuna pour que aya ka waso vraiment ni question c'est très important anga njija mo ko shira ko fente mo lo fente mo exemple balé de dibi munu yo bolo ke nyonka ka congélateur ou ça ou bien ka ali machine ni fait nuna ça pour que ka barake ka wari ni ka war soro il y a fama yoro nkele ma foko ali ni defo public di wasoro ni ya pisuta ki chesi ko so ka barage ibi bon nogola fanda yan fleni abe fa bele fe fanga kele di fanga jeka kele di o ku na kuma ni merci la cadastre covid casier nationalité résidence en Kawolo sebe munu furle do furu sebe ni munu furle te a jawkale te c'est pas facultatif donc a wale wafla ibi ka entreprise créée après ni ka entreprise créée am registre de commerce de tima entreprise création en fait document d'abé en le tima registre de commerce ami entreprise nina ejime entreprise nina e c'est un premier mi ba ato ise ka entreprise para ke fa bebe mali fa bebe numéro d'identification nationale, c'est les entreprises par lesquelles on fait. Après ça, il y a activement entrepreneur qui est le juge de commerce ni footiball. Après, un peu représentant fait appui pour naïno. Il dit que ni foot démarqué ou ni footima. Donc ni foot fanana, il va ni foot faut sur un peu fly. Un peu c'est qui est réel mais il dépend il para mouillé, il activité mouillé. Donc un peu vite dépend. Chamamba pour ministère katana entreprise formalisée un peu kokama. Alors que un petit big mochina, il cadre éviter les régime là, il cadre d'appeler activité que quand on a les régime là, il faut donc au-delà il vit la vie un peu là. Il va se lever activité donc et les régimes là, alors que les mangato au régime là, il quand on a les régimes là, au début mon conseil. Les régimes là, je mets un peu synthétique et un peu réel, je mets un peu mon bisara, calola, à bisara stampana. C'est réel. Donc un peu réel là, il vit déclaration mensuelle bisara. Kalo kono kata le bébé kata les 15 ans na devant les 16 ans ka soro ima sara et puis pénalité ça donc un peu c'est dire un peu mu bisara ça donc ni ko un peu mu bisara ça on beba fo ko mita un peu mu bisara ça alors que e bi bala mu ke no soro ati un peu mu bisara ça ati arranger ni tarala iti ne soro tabara donc ibi activité mu ke no soro ka matériel ni matériel la iti ne soro tabara Figata là, il m'a attaché cette là parce que ni beaucoup ça on peut pas tomber dans ça parce que si on est quand l'autre est là impoirel là allez sur impoirel de là nous est ici ani TVA ani impojama ou lui sur de là à sur cette là donc ani exonération quand dit jeune diplômé sans emploi chamain alors que exonération du don nafa à du don nafa activité d'op exonération ti nafa il m'a gagné
par exemple mɔgɔ minnu bɛ commerçant détaillant ninnu ni fɛn ok exonération tɛ da exonération yɛrɛ tɛ d'i ma yɛrɛ donc an mago bɛ exonération min na san 3 exonération min na tɛ d'i ma mais n'i ka impôt ta i kɛra synthétique o i kɛra yɛrɛ o n'i ka impôt ta san min na o san fɔlɔ ka o y'o billet o bɛ billet t'o sara mais exonération bɛ impôt réel dɔrɔn de la impôt réel dɔrɔn de la donc o exonération in fana san fɔlɔ la i ti impôt i ti patate sara i exonéré don patate dɔrɔn de la parce que mɔgɔ b'a fɔ exonération o bɛ taa dɔrɔn u b'a fɔ exonération bɛ n bolo n bɛ n fa ka taa n ka impôt sara alors que exonéré don patate dɔrɔn de la i ti patate dɔrɔn de sara 100%. mais déclaration mensuelle kalo mana jɔ dɔrɔn le premier ka se le 15 ma n'i ma taa sara dɔrɔn u bɛ pénalité b'i kan n'i ka entreprise ye fitinin a bɛ dépend i ka entreprise ka chiffre d'affaires de la ni fitinin don i kan ka 2000 de sara kalo o kalo ka taa le premier ka taa le 15 la mais hali le 16 hali n'o sera n'i ma sara i bɛ pénalité sara o ye 50 000 i b'o pénalité sara donc o y'o ye donc nafa jumɛn ni formalisation na nafa ba de ni formalisation na mɔgɔw b'a fɔ ko nafa n bɛ taa n ka entreprise formaliser nafa jumɛn b'a la ni par exemple partenaire dɔw bɛ na k'u bɛ na aw financer u bɛ na financer an mago bɛ jeunes na minnu bɛ baara kɔnɔna na san 2 san 3 san 5 donc alors que e bɛ baara kɔnɔna na a mɛnna mais sɛbɛn tɛ e bolo mais n'i ye sɛbɛn ta don min na i formaliser o don de ye baara daminɛ est ce que e bɛ projet bénéficier i t'a bénéficier o donc o y'a sɔrɔ e bɛ k'i ka baara kɛ i bɛ k'i ka baara yɛlɛmani kɛ a mɛnna i b'a kɛ depuis san joli mais e formaliser len tɛ sɛbɛn t'i bolo fosi t'i bolo donc i bɛ taa sɛbɛn ta don min na dɛ o don de ye baara daminɛ partenaire b'o sɛbɛn de lajɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ i bɛ baara la ou bien i tɛ baara la wa i ti financement sɔrɔ n'o sɛbɛn tɛ donc pour que ka compte dayɛlɛ ka entreprise tɔgɔ la banque la f'i ka formaliser n'i ma formaliser i tɛ se ka compte dayɛlɛ ka entreprise tɔgɔ la hali n'i taara banque la. Ok donc pour que i ka compte dayɛlɛ banque la fo i ka formaliser n'i ma formaliser banque mɔgɔ yɛrɛ bi o papier ninnu ɲininkali k'i la o tɛ se k'i ka compte dayɛlɛ ni i ma formaliser mɔgɔ minnu bɛ sugu kɔnɔ u bɛ feere ni fɛnw kɛ ala k'an kisi tiɲɛni bɛ se ka don sugu bɛ se ka jeni i b'a fɔ an y'a ye telew la Bamako cogo min na sugu bɛ se ka jeni fɛn caman bɛ se ka kɛ a bɛ sugu kɔnɔna na a ka feere fɛnw bɛ jeni bon état bɛ subvention minnu di ni formaliser len tɛ a tɛ d'i ma fo registre commerce ninnu de ka k'i bolo f'i ka formaliser o de la a bɛ d'i ma donc ni formaliser len tɛ a tɛ d'i ma mɔgɔw b'a fɔ ko o ye ɲɛnabɔlima kɛ ni somɔgɔ dɔ bɛ ministère la dɛ relation b'a la o tɛ dɛ a tigi formaliser don a tigi b'i ni ko bɛɛ de cɛ n'o ye a ka sɛbɛn bɛɛ b'a bolo n'o ye registre commerce ani IFRI bon caman fana bɛ siran ka ti formaliser impôt ko in na ne taara n ka registre commerce ta n bɛna impôt sara registre commerce ni impôt tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la registre commerce i bɛ papier i ka activité min kɛ o y'o wolo sɛbɛn de école den kɔni pour que a ka don école la fo wolo sɛbɛn de ka k'a bolo donc e bɛ activité min kɛ o wolo sɛbɛn de o wa tako kelen de don diɲɛlatigɛ la tako kelen de don fo n'a kɛra i bɛna yɛlɛma don a kɔnɔna n'i ka papier fara ɲɔgɔn kan i ye 2000 i sara tako kelen de don fo n'a kɛra i bɛna yɛlɛma don a kɔnɔna par exemple e bɛ activité dɔ kɛ ɲinan san wɛrɛ e bɛ fɛ ka o bɔ yen ka activité wɛrɛ k'a la donc fo n'a kɛra i bɛna yɛlɛma don a kɔnɔ sinon tako kelen don n'i y'a ta o y'a bannen i ti wari sara donc n'i ye impôt de ta impôt de ye wari sara ko ye mais pour que i ka bɔ dibi la f'i ka formaliser n'i ye informel ye i tɛ se ka développer o pour que e ka se ka développer i ka dɔrɔmɛ kelen kɛ fila ye i ka wari ka bugu f'i ka formaliser pour que i ka banque ka juru sɔrɔ f'i ka formaliser formalisation nafa ba de b'a la a nafa tɛ fɔ ka ban mɔgɔw yɛrɛ bɛ nin formaliser an fɛ u bɛna nafa dɔ fɔ an yɛrɛ tɛ min dɔn donc a b'an yɛrɛ ka wari la sinon hali artiste minnu bɛ taa extérieur la pour que u k'u ka visa ni fɛn sɔrɔ facilement u bɛna donc u b'u formaliser de donc nafa ba de b'a la donc ne b'a ɲini bɛɛ fɛ mɔgɔ fɛn fɛn i bɛ baara in kɔnɔna la ko i ma formaliser i ka t'i formaliser ni i y'a ye i hakilina bɛ fɛn caman na i ma a ɲɛ sɔrɔ donc n'i formaliser i b'a bɛɛ ɲɛ sɔrɔ wa a bɛ di papier di mɔgɔ ma ten k'a fɔ i ka na formaliser ni papier di ma ten non an tɛ papier di ma ten papier mana di ma après an bɛ tila k'i suivi kɛ e bɛ baara mun kɛ chaque fois an bɛ taa bɔ i la ka taa lajɛ gɛlɛya minnu b'i kan i bɛ ka baara kɛ cogo di gɛlɛya a bɛ se ka kɛ gɛlɛya moral ye a bɛ se ka kɛ i bɛ fɛn dɔ feere a ti marché e ka yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ fɛn dɔ de bɛ cɛ min y'a to e ka fɛɛrɛ fɛn tɛ marché
a se ka kɛ gɛlɛya dɔ b'i kan financièrement an b'a bɛɛ ta kelen an bɛ fɔlɔ ɲini a kan pour que i ka se parce que ni e développé la e bɛ mɔgɔ dɔw de ta baara la a bɛ chômage kɛ donc e ka entreprise mana bonya e bɛ mɔgɔ caman de ta baara la donc a bɛ chômage kɛlɛ a bɛ fɛn caman donc a bɛ kɛ jeunes bɛ i b'a fɔ u y'a fɔ cogo min na jeunes tɛ bateau ta ka taa kɔfɛla la k'a fɔ k'u bɛ taa baara kɛ donc an ma dan o dama ma an tɛ sɛbɛn dama di donc an bɛ civi kɛ fɔlɔ la an kun bɛ sɛbɛn dɔrɔn di mais an kun tɛ civi kɛ mais ɲinan an y'o de don a la fɔlɔ la an kun bɛ entreprise belebelebaw de civi kɛ min ye usine ninnu an b'olu de civi kɛ ka t'olu ka gɛlɛya ta olu ka gɛlɛya bɛ se ka furakɛ cogo min na mais sisan petite et moyenne entreprise bɛɛ donna a la i kɛra commerçant i kɛra fɛn o n'i taara sɛbɛn ta an b'i ka civi kɛ wa c'est gratuit an b'i ka civi kɛ i yɛrɛ de kama an b'a kɛ jamana kama donc an saralen don a kama. Maintenant, le projet est d'atteindre pour quelle raison? Parfois, il y a fait de B, projet fait de B. Quand il créé, il va sur la durée de vie de Bachamana. Le projet est créé pour 2 ans, pour 5 ans. Donc, vous avez le recrutement lancé. Nous, le recrutement lancé pour Mami. Vous pouvez recruter qu'à papier qu'à union. Ni aux 2 ans, le projet est fermé. Après, quelqu'un peut faire d'ailleurs. Et peut créer. Par exemple, exemple, un partenaire financier, il n'a pas padre. Bon, ça m'a pas padre 1, padre 2, padre 3. Pourquoi padre 3? Padre 1 au fermé là, au que 5 ans. Ainsi de suite. Dans le Bénin, on veut se qu'à 3 ans. Dans le Bénin, on veut se qu'à 5 ans. Donc, ni au fermé là, moi, nous recruter là, nous là, là, les colons. Ni dans le de créer là, ni partenaire, nous n'avons pas créé avec la derrière fixée. Avant, on m'a recruté pour 2 ans ou bien pour 3 ans. On veut qu'à la contrat qu'on a. Donc, nous, nous avons fait fermer là, nous, c'est autant la budget, tout le monde, tout le monde, au dépôt, il y a un 5 ans. Donc, là, fermer là, c'est tout. On est là, dans les cas là-bas. Donc, il veut pas y mettre dans il veut pas y mettre dans à la base, à force de taper toutes les portes là, à quel moment il est indéterminé sur le nord. Voilà. Merci. Merci. C'est bon, je pense que ça va maintenant comme procédure. Ok, donc c'est ça. Et on va le marquer à fort, au loup. Allez, Baradam, c'est le sera. Allez, Jagamara sera avec les Tamanso. Donc, avec comme une fois, venir sur le barème. Sengene do kosebe o ka nya fa ya se ka soro kana chugo ne nya fa donc ye gele ya mi soro na go para strategy ka ima gele ya prefer la ga go ni na sira mo fi ni jandolo la ka chala fe binya do so a folo calendrier de production ni na sugo la wati do la na soro pe ke ma automatique pe do wati ni ka production wati bene omo do la biti ki mono ka la sugo la ka so no ka rete na baso ka ba ayo o pour que ki tano c'est ka enquêteur do ka ko na fo bara dan na o ka da do ba ka on se repère sur le sol là ay enquêteur mo manta donc mo bi tomati fere ibi kon fere bi na fen no fere u ya be enquêteur clé u tout approvisionner euro jumɛn waati jumɛn an y'o kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a n'o mago bɛ produit min na waati min an nana ka na olu analysew kɛ kabini o bɔra la an bɛ gɛlɛya foyi sɔrɔ an ka fɛnw feereli la ni baaraw boloda cogo la o ye bilasirali dɔ ye i hakili to o kɔfɛ technique de production i n'a fɔ directeur y'a fɔ cogo min na ne ka produit nana sugu la ni dɔ y'a san bi k'a cɛ ka ɲi sinikɛnɛ a bɛɛ ji bɔra est-ce que o bɛ ta san tuguni donc walasa k'i kisi o mɔ f'i ka kalan de n bɛna fɛn min dilan a ka kɛ fɛn ɲuman ye a ka mɛn ka bila ka sɔrɔ a ma tiɲɛ ni minnu y'a dɔn a kana bana sɔrɔ donc walasa o ka se ka kɛ croissance économique bɛ tun o yɔrɔ de la kosɛbɛ f'i ka se k'a kɛ kɛcogo la minnu b'a to fɛn minnu bɛ na engrais chimique ninnu ou bien bagaji chimique ninnu olu kana k'a la walima o kana caya la min bɛ kɛ sababu ye ka dankari mɔgɔw ka ɲɛnamaya la walima ka dankari yɛrɛ ka production f'i k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn kosɛbɛ ça c'est très important donc o kɔfɛ fana produit yɛrɛ min kan ka na sugu la stratégie de commercialisation fo ka sɔrɔ o ɲɛnama b'i bolo
est-ce que pour nous faire voir pour la paix des grands nations là, quand on va parler du monde en amont pour que la politique à présenter gagner, les moyens à attirer, il y a des moyens de mener à ce poste. Donc parole par un débat à fort aux convictions, à flâner par un lyrical donc pour se l'eau qui a été à Séguin. Merci. Mereka kan ikan yang ngasih jalan, ni ada di bawah kurban lagi kan mereka. Jadi lah kan mereka nak kakek di kurban ya. Kau dia kurban lah kau farang orang susah. Bo ikan ini ngasih jadi, abi ada di bawah. Mula jenu kita ni ngasih ni orang. Sinon, cakap afi kerele do min kama, akerele do au jenu yɛrɛ kama. A créé le entrepreneur pour que la vie au cas où il y a et puis il y a des gens réponse numa ani qui place la numa ou les papiers là il va falloir qu'il me faire faire il va un peu comme ça un peu agent en fait mi dirigeant et mon activité par exemple il ka activité bi kuna il ka projet bi kuna il fait la mike ni kara ami ni ngali amba fa il fait ka mike abi nyinga yinga damadora pour que la 70 anti 70 te ibi nyinga yinga ni donc il fait comme que ibi dirigeant ka to de fait ini minka ka par exemple ba ko mbona ka foto ko na impôt yesu ya fle ika activité ni impôt minka ka amo defia abi de lo de ka pour que aka ta yinga ni pour que yurugu nu ie yurugu ba la ko yurugu mu ke ko ka donc abi créer lo de ka ne fa la mi ni chez nous fait ou peut-être ta information ni yora moi aussi quand on a de gauche à droite après il y aura après les anglais après les conseils régionaux qui fait pour la qui fait police direction exception de travail donc alors ma jaya ni la laisser comme numéro di ni mo bi information du man ou bien bi information du man donc aka yu bu ndala si na wala de bi para kala ou bien bu sura parce que elle t'a numéro de ba ko ma di mo bi papier tellement pega tellement donc au de kama yu bu ndala pour que vous vous caractère. Oui, carrément. Merci pour les éléments de réponse. Keluar kepo, anan senta fo bana. Keluar kepo. Iga yingari nya fo ya. Ipo ya habi tem bomina manga kawali yo. Yingari ole yo. Parce ne afo. Warbe bulu. Hakilantela na elu mafeka wande ni parce wande wani wande wani n'est-ce pas mais ango farbama na ko hakili de be nyoke doy hakili de nyoke doy jodi fi ya hakili la kayro jane de we famu be wari la fu ne pudo wari bi ga fa fara ya famu be wari che eta do wari ya be me ko sono ate me golo maintenant ame jamana be niveau de la vie avec la contexte de vie comme wati ta anya ya ka no de le menga kuma ta yoro jam sari ngas timatiki jabi ne ma da yoro ba mali bara ko be yo tabi bara be ya n'est-ce pas mais souvent à mon université moi j'aime bien nous va faire le contenu la formation n'est pas adaptée au marché. Bah, c'est relatif, hein. Ce n'est pas une vérité absolue. Tiens, nous avons mot pour la vérité absolue, car faut que tiens mon logo galonda ou défendez. Galon de mal. Dès que vous allez à Munga, vous allez le barrer à l'université de Séoul. Toi, vous allez avoir pour Séoul Université. Ko à terre, Séoul la yini, à Séoul na maram la yini kato sabati, aba sabati. Parce que c'est l'un des veillants. Malo c'est l'un des veillants. Pagamara de payant, ou Séoul Université B, au besoin de ni Séoul région a exprimé, Université de Séoul serait à pour la Maria. Wa B. Wa ne ba fo. Habi na ta mo na ko jama ba ya ajabira sa ko barati. Ne ba fo barati avec ce mo du mo ma tare. Barati yi be ga mo mun ko ra ko so la. Kelo na formation ko ni la ba. Il faut le faire. Tu m'as dit faut le Université fɔlɔ mun an y'a daminɛ yɔrɔ min na ne sigilen fila na n ye kalan fila de kɛ n ye kalan fɔlɔ min kɛ n y'a ye saba n
nya nye nyere jate na fonde ma foi do tien ko ma ta online ndara da ne à zéro pour que la compétence adaptée réalité là du marché là mais mo ma ne bla ko ko muyo ke kulwal ke hakili de ma ke mais muyo ke fana yere do kay yere nyinga ne be todi de ne sera muneke ne sera muneke ndafala lo mune be nje ni fam yenje mais ta be nyine kan yere dafa c'est ce qui est demandé aux jeunes mais en réalité la jeunesse refuse ce travail cette remise en question de soi en bana ko defana en ben la fara ko nguru be ça mais musa ta arbi la recrutement be c'est vrai parce que nous en ben parce que nous n'est-ce pas mais mo ba parce que nous ya to de ni arbi ka recrutement be yo la jama ka chance mais est-ce que après arbi la jenye yo ala jenye lo ma après arbi la jenye après parce que ma fa sara yi ka blanc mais mo mo be ska ka sara yi ka blue na wallahi ato be ta so kalula a chama be wan ko so re to barando la peut-être maçon ro barana ou ya fechama mais ou te son ka o barano nu kewo ba fo ko passer le bora université là so parce que bora université la ke ta kata changer la kata wa ngwani o wa ngwani ka la isi ka hakil la bara ni wa ngwani se ke wa ngwan duwe jodi ebe wa tan so baro la et se ka isi ka ti hakil jawo et se ka ni wa tan ke wa tan fly jodi c'est possible. Donc c'est la force à l'entrepreneur. Parce que la fois entrepreneuriat. John ne sait pas entrepreneur. Mon meilleur man docteur. Voilà. John ne sait pas enfin que les gars n'errent. Pour les gars signorants. Pour besoin doté. Pour ne qu'à encourager la comme ma co doté. John ne sait pas. Mon shit c'est pas fait. Moyen calme c'est pas fait. Ma munia mon jama ke galori. Kapoya. Katama kadunga mobile kono kapoya. Katanga c'est gouvernement. Moi, je peux avoir 5 idées d'entreprise. Excusez. Moi, médaille, on a chance. Merci beaucoup. On peut avoir plus d'idées d'entreprise. Donc, c'est pour dire que, Hakli, richesse dans fauche d'État. Mais mon cher ami, 9 milliards de 10 Hakli tira dans 5 ans, on va te voir dans la rue comme un mondial. Et j'ai un très fort. Merci beaucoup, professeur. Aya, dama an sɔgɔ ala an si hɛrɛ la ala k'an kile hɛrɛ la an n'an fa bɛ mun na ala ka a ɲɛ ka d'an ma ne tɔgɔ Umaru ne jamu o ye Peru ye ne bɛ conseil régional la n bɛ baara kɛ mais bi bi in na n bɛ président de Tɔgɔlan ale de kun kan ka na ka ni kuma walawala kosɛbɛ o ye a ka se ka faamuya sɔrɔ mais ala y'a kɛ a bɛ taama na a ma se ka yan sɔrɔ a ko ne ma ko n ka la ni bɛ se ka na a jɔyɔrɔ fa pour que an ka se ka ala faamuya fɛn damadɔ la mais ne yɛrɛ bɛ baara kɛ i n'a fɔ cogo min na conseil régional la mais sisan n bɛ yɔrɔ min n bɛ Marika la n bɛ baara kɛ Marika la n ye pour la baara kalanyɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma ko centre de formation professionnelle n'o ye ɲɛmaaba ye ala an ka don kuma kɔnɔna na n bɛ foli bila a bɛɛ lajɛlen n b'a fɛ k'a fɔ ne ka thème ye mun ye ne ka kuma walawalali bɛ min kan o ye bololabaara kalan ani baara sɔrɔ n'u b'a fɔ o ma tubabukan na ko formation professionnelle et l'emploi k'an ka kuma o kan pour que an ka se ka a ka faamuyali caman sɔrɔ bi an ye jateminɛ kɛ kosɛbɛ Mali ɲɛmɔgɔ ye jateminɛ kɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko baara sɔrɔ o bɛ sɔrɔ bololabaara kalan de la parce que an caman bɛ yen nɔ an ye kalanjɛ kɛ an y'a ye k'a fɔ an tɛ ka se ka baara sɔrɔ an ye hakilijagabɔ kɛ ni k'a yira k'a fɔ bololabaara kalan o de bɛ sɔrɔ kɛ kosɛbɛ o de bɛ baara sɔrɔ denmisɛnninw ye bololabaara kalan dɔrɔn tɛ dɛ parce que fɛn fɛn bolo bɛ baara la bi bi in na k'olu fana ka se ka kalan bari munna fɛn caman bɛ ka yɛlɛma bayɛlɛmani bɛ kɛ baara bolo cakɛminɛnw caman na n'u b'a fɔ o ma ko nouvelle technologie parce que a bɛ se ka kɛ sisan
bɛ kɛ minɛ dɔ kan ka baara kɛ n'a ye mais i bɛna sɔrɔ minɛn kura bɔra mun bɛ se k'e ka e bɛ ka fɛn mun dilan o bɛ se ka o qualité dɔ fara a qualité kan wa o bɛ dɔ fana fara a teliya kan n'i ma se ka dege a la e bɛ to tigi sɔrɔ la bon sɔrɔ bɛ taa k'i da a ko de ma ko formation continue an b'o o fana kalan fana o fana kalan b'a la mais pour que ka se ka nin bɛɛ sabati k'a bɛɛ yamaruya k'a bɛɛ fɛngɛ faso ye yamaruya di yɛlɛma kafo belebele ma n'o b'a fɔ o ma ko conseil régional yalasa a ka se ka nin baara kɛ ka denmisɛnninw haminaw dilan o kɔnɔna na faso ye mun kɛ o ye ka sariya ta sariya mun b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma kafoba n'o ye conseil régional ye o bɛ se k'i bolo don bololabaara kalan ani baara sɔrɔ la o de y'a to n bɛna sariya damadɔ kun tigɛ a ye mais n tɛna se k'a bɛɛ fɔ mais n ye kelen-kelen tɔmɔ mun bɛ se k'an mago ɲɛ kosɛbɛ fɔlɔ mun ye sariya fɔlɔ mun bɛ yen a bɛ fɔ ma ko décret numéro 2017 0428 PRL du 19 mai 2018 fixant les états de compétences transférées de l'État aux collectivités territoriales en matière d'emploi et de formation professionnelle. O sariya b'a yira k'a fɔ ko anw ye État ye anw ye faso ye an y'an ka se an y'o ta k'a di yɛlɛma kafoba ma yalasa a ka se ka nin baara kɛ anw nɔ la. Décret wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen n'a fɔ décret 2017 0466 PRM du 12 juin 2017 fixant les modalités d'application de la loi 2016-026 du 14 juin relative à la formation professionnelle. Donc, au fana sariya b'a yira k'a fɔ bololabaara kalan o yamaruya talen don k'a di conseil régional ma yɛlɛma kafoba ma n'a fɔra ko yɛlɛma kafoba kɔrɔ ye conseil régional. Conseil régional yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin fɛn fɛn ne ka se ka bolo latigɛ ka se k'a fɔ ko an ka se ka ba dɔ la an yɛrɛ ka se k'a matarafa an yɛrɛ ka se ka dɔn k'a fɔ ni partenaires nana ni mɔgɔ wɛrɛw nana k'a fɔ k'u b'a fɛ k'u sen don an ka baara la an k'a lajɛ n'an bɛ se ka jɛkulu dilan jɛkulu min bɛ se ka to kuma o kuma an ka se ka kuma bololabaara kalan ani baara sɔrɔ la donc an b'o fɔ de ma ko cadre régional de gestion partenariale donc an fɛn fɛn bɛ yen nɔ cakɛdaw yɛlɛma kafo fitininw ani faso ka cakɛdaw an bɛ fara ɲɔgɔn kan kalo saba o kalo saba ni ka se ka to ka hakili jagabɔ kɛ ka se ka kɔnɔfilɛ kɛ ka tila ka to ka bolodali kɛ yalasa an ka se k'an ka bolo baara sɔrɔ denmisɛnninw ka baara sɔrɔ k'o jateminɛ kosɛbɛ yalasa ni fiɲɛ o fiɲɛ b'a la an ka se k'o fiɲɛ dilan ani ladilikan o ladilikan kan ka di yalasa a ka se ka yiriwa an b'o fana yiriwali kɛ o de fɔ ma ko cadre régional de gestion partenariat la donc président ye décision ta o décision ye décision numéro 2013 054 du ministère du conseil régional de Ségou du 31 mai 2013 portant création du cadre organique de gestion partenariale pour l'emploi dénommé CRGP ayant pour objectif de pilotage de la formation professionnelle pour l'emploi. Ngoro de votre copain na ça. Sariya ye mun yamaruya conseil régional de yalasa baara sɔrɔ bololabaara kalan ani baara sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min donc o ye an bɛna don a bakun filanan na filanan ye min ye ko nin bɛɛ la o denmisɛnninw yɛrɛ a caman hami ye n ka se ka baara sɔrɔ a dun fɔra ko baara sɔrɔ k'a tɛ se ka taa n'i ma ladegeli kɛ ladegeli ti dɔwɛrɛ ye k'i jija ka se ka métier dege métier mun b'i ni kan c'est-à-dire baara bololakalan b'i ni kan i n'a fɔ bololabaara b'i dɔw caman ba bɛ yen a dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ atelier kɔnɔ a dɔw bɛ se ka kɛ foro kɔnɔ a dɔw bɛ se ka kɛ ba sanfɛ a dɔw bɛ se ka kɛ jɛgɛmara fɛn caman b'a la donc anw ye nin fɛn filɛ nin ye an y'a lajɛ k'a fɔ bololabaara kalan a bɛ se ka don ba la cogo min na an y'a a baara sɔrɔ bɛ se ka teliya cogo min ka denmisɛnnin bila kalan na kalan mun n'a b'a kɛ a bɛ baara dege ɲɛgɔn mais kalan kuma caman t'ale la kalanjɛ t'ale la kosɛbɛ n'i y'a tɛmɛ sigiyɔrɔma da i bɛ taa sɔrɔ baara dege o bɛ kɛ mansin na a b'a k'a bolo la a sigiyɔrɔma dali a bɛ 80 parce que an ka programme bilanen don ka bɛn 80 ma
pour la à dire oh ben oui à calendier au yomboy d'ailleurs même moi frappé dans les témènes donc à peine témèda à mal les capos moi comment t'aller là so et oh il veut se cabara dire wania dire fana ah ni ma mi cabara là il y a na se ka joki yere il na se ka fita takega da yere parce il est pas tout donc oh aya ale la yoro sara boya bara kala ro anu te sara apolo barada muni liye kalake ibise ka te kalake bola bara kalake ibise ka bara fo tuma tidala o ayo osura ayo ko sura ma foro o we bo jimena aya le ka fo anga sigidawla anga ite kalamo tamami atene de couture c'est-à-dire tailleur mécanicien fana be garage fɛn fɛn bolola baara kalan ye ani an ka foro kɔnɔna na i n'a fɔ sisan ale b'an bɛ bisikili fana kɛ an bɛ maraîchage fana kɛ nakɔ baara an bɛ nin bɛɛ fɛn fɛn kɛ i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ de b'a la an y'a ye k'a fɔ olu karamɔgɔw dɔnni caman b'u la u b'a kɛ cogo dɔn u b'a kɛ wari fana dɔn donc pour que ka se ka baara sɔrɔ joona f'an ka se ka olu fana denmisɛnninw fana sɛmɛ olu la yalasa ka se k'u ka baara dege parce que ale ti kalanjɛ ye ale ye bolo b'a la wa i b'a a dege teliya la waati kunkurun kɔnɔna na ɔ donc an y'a ye k'a fɔ o de y'a fɔ o de ma ko titora tubabukan na ka ladili karamɔgɔ belebele an b'a lajɛ ka se ka denmisɛnnin kalanden 5 o sɛmɛ ale la yalasa a se ka bololabaara kalan dege ɔ mais n'an y'a dege an b'ale fana karamɔgɔ min fana bɛ yen an b'a dege parce que bɛɛ bɛ yen nɔ i ye karamɔgɔ ye mais ka dɔɔni di maa ma o fana kɛcogo bɛ yen da ko de ma ko pédagogie a pédagogie fana d'u ma yalasa a ka se ka kalanden dege waati kunkurun kɔnɔna na a ka se ka n'a tilala o waati kɔnɔna na a ka se ka baara sɔrɔ cogo ɔ n'o bɔra yen denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ se k'o kɛ k'a ta san 15 fo ka taa bila san 35 an b'a fɔ o de ma ko denmisɛnnin min bɛ se ka taa baara dege bololakalan dege n'o bɔra yen jɛkulu filanan an b'a fɔ o de ma ko formation initiale qualifiante o bɛ dege an ka centre de formation professionnelle i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ mun ɲɛmaaya la sisan o ye bololabaara kalandege fana bɛ se ka kɛ yen wa waati kunkurun fana kɔnɔna na ani CFP tɔw tɛ kelen ye parce que an ka CFP dɔw bɛ an ka CFP caman bɛ yen olu ye san 2 san 3 n'i bɛ bɔ i bɛ bɔ ni kabo ye mais an ta ye mun ye waati kunkurun bɛ a dɔw bɛ yen nɔ n'i bɛ baara dege a dɔw bɛ se ka kɛ kalo 12 kalo 18 fo ka taa se san 2 ma ɔ ni i donn'o la i bɛ mansinw bɛ yen matériel bɛ yen i bɛ dege a la n'i dege a la n'i bɔra komi n y'a fɔ cogo min na n'i bɔra ni sɛbɛnfura dir'i ma k'a fɔ k'i sera i bɛ se ka fɛn caman dɔn a la wa i yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ fana i bɛ se ka lawaleya ɔ ni entreprise bɛ industrie min ta ou bien ni cakɛda wɛrɛ min ta ou bien ni faso yɛrɛ min ta i yɛrɛ na se ka dɔ k'i yɛrɛ ka kɛ auto emploi a ko nin ma ko auto emploi c'est-à-dire ka se ka kɛ kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ye parce que i b'a kɛ cogo dɔn o la i yɛrɛ b'i jija k'i ka mansin ɲini k'i ka bololabaarakɛlaw ɲini minɛnw ɲini ɔ n'i y'o ɲɛ sɔrɔ i bɛ se ka taa sigi yɛrɛ yalasa k'i tigi ka baara kɛ cogo n'o bɔra yen entrepreneuriat ayiwa caman fɔ a la sisan entrepreneuriat ne tɛna ne bɛ ba kunna parce que olu ye caman fɔ la ne tɛna dɔ fɔ a la mais n bɛ fɔ o la mais a sabanan ye mun ye pour que ka kuma laban n b'a fɛ ka fɔ k'i to caman k'i to bololabaara kɔnɔna na komi n y'a fɔ ne misali kelen ta sisan i ka sɔrɔ menuisier dɔ bɛ yen a ye kalan kɛ a ka karamɔgɔ fɛ menuisier la ale tun bɛ menuisier dege waati min na o b'a sɔrɔ mansinw ma bɔ jirisi mansinw ani raboter mansinw ale y'a ta bɛɛ kɛ ni si ye a y'a ta bɛɛ kɛ ni fɛn baarakɛmisɛnnin bololabaara misɛnmanin minnu n'a ma se mais sisan a y'a ye k'a fɔ mansin bɔra k'o yɛlɛmana a bɛna mun de kɛ a bɛna k'a fɔ k'ale b'a fɛ k'a ɲɛ sɔrɔ pour que a ka se ka a ka clients la satisfait kosɛbɛ a bɛ mun kɛ a bɛ taa pour que ale ka se k'a dege o fara o kɛcogo la ka se ka mansin dege mansin baara cogo min na a ka se k'o fana dege donc o de ma ko formation continue pour que a ka se ka a ka client kana se ka bɛɛ da o donc an b'o fɔ de ma ko formation continue
Alors, kuma caman bɛ ka posé mais comme waati min dira ma o dɔgɔyara o. Ni question nana ni ɲininkali fɛn fɛn nana n bɛ se k'o jaabi. Ala sago sɔrɔ. Merci. O bɛna transformation agroalimentaire de dayɛlɛ sisan. O transformation agroalimentaire la, transformation des fruits o b'a la, yiridenw bayɛlɛmani. Sogo ni jɛgɛw o bɛ yen. Jaba ni fɛnw bayɛlɛmani o bɛ yen. Donc bayɛlɛmani dɔrɔn de bɛna dayɛlɛ. Mais ni wari ma k'a la a bɛ jɔ. Parce que fo k'o yɔrɔ de fɔ, kuma kun y'o yɔrɔ yɛrɛ de ye. Ni wari ma k'a la a bɛ jɔ. Marakala centre ka contact k'a la dɔrɔn k'a fɔ a ka ca 1000. Ka contact k'a la dɔrɔn k'a fɔ. C'est une véritable issue. Puissance installée 600 kVA. C'est parce qu'il faut savoir qu'on a gouvernement. 600 kVA. Ka contact k'a la k'a fɔ a dɔrɔn. O min bɛ Bamakɔ seli o ka jugu n'o ye. O ye sur l'artisanat. Ye yɛrɛ minnu bɛ taa tobili ni fɛn ninnu kɛ ani machine ninnu les grandes machines na olu baara bɛ kɛ cogo min na. Minnu t'o kɛ o dɔw bɛ tila dɔrɔn o baara sɔrɔ ka bɛn min. Donc jamana bɛ ka nin de fɛngɛ sisan. I ye diplôme sɔrɔ mais il faut que qualification dɔ ka sɔrɔ i bɛ se ka baara min kɛ. Ne bɛ mɔgɔ caman na jeunes na stade kɔnɔ yan u bɛ ka sɛ mara ni fɛnw kɛ mais u m'o kalan université la o. Mais fo diplôme min folo de k'o baara de kɛ a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ. Merci. Je pense que le professeur il a vraiment tout dit. Merci bien. Voyons nous où faut est-ce que les centres de savoir dans plus à quel plus ça va le faire. Merci beaucoup. Facilitateur, comment vous mesdames et messieurs, applaudissez pour les panélistes, applaudissez pour vous-même, c'était très intéressant, très enrichi. Compte tenu vraiment du temps, on doit laisser la place au deuxième panel. Merci pour votre aimable attention. Merci beaucoup.